quoi? Et quoi? Moumé. Mounekra. Et quoi? Ni a fille depuis churongo de manyene ashira fargana. Ki ga wardi nga takane docteur sola I banenu. Nya fille na yiga taka segu falni gurobe san iga no nyanga bigo dama. Dugu jetola ya do mboto do mega tanga reseti ni kana klugora turon kuma chama isa. E me po ni a fille na nga temena segu falni golobe ko ga sa akanga ta docteur sore la. Eh, nya fille na turum na keti. Faga segu falni golobe nyanga miga dama kana klugora turon. E po wala e be ka ne tonyo nga furu la turum na ala de baro. Ibe ka antoro de wallahi. Ha? Ni konya ira ala la. Jolie, ça va? Oui, ça va. Tellement que t'as là. Non, tellement que t'as là. Ah, Jolie, au davla ça, hein? Et nous avons moussouni na maba. Ibi kata kami. Ne ba ta kalabankura. Kalabankura. Le bal ni katire do metigi bla. Yala ngataka. Tellement tigi. Ne bora so ne ndoro mekele ni mapo. Ote problème foshi. Une ko al ni be kata katigi metigi bla. Waro ko kontina anche nyoko isa. Yala ngatigi bla. Tellement tigi. Nya fi na warte kune. Ote problème foshi. D'accord, ni era côté. Yala ngata. Oh. Wow. Quelle belle femme. Isi gira? Ah. Agar tu mesti kira numero sora. Problème ta là. D'accord. Appelez. Ok, itu kok. Fatim. Fatim. D'accord. Est-ce que am se ka ɲɔgɔn si na pour am se ka boisson min yɔrɔ dɔ la? Eh, ça tombe bien. Ne yɛrɛ bɛ ka na ci la yan yɔrɔ nin na. Donc ne tila ka bɛn 20h ye. Ok, y a pas de problème. Donc b'i wele. Ok. Eh, hakɛ to. Voilà, i b'o don tile la, i bɛ sini kɛ yan. Nin bɛɛ. Non, o tɛ foyi. Dis merci. Ok, à tout à l'heure. Wow. Ndesiri aji ai Bamako ijo me Fatimu wili Allo interni ne filɛ ka fɛn dɔ ye ɲɛ la ni ma na ka n'a ye interni mɔgɔ ka lakale tɛ dɛ n yɛrɛ ɲɛ Sidi ne muso interni a bɔ n bɛ kuroti minnu ka kɔfɛ kare la n'a sɔrɔ yan sisan Poignée. Hey, Allahu Akbar. Sidi ni yeye. Ayi ite so. Me sogo de la wal ma yikene kan koredo. Ayi. Nya fali fo itenna.
bi e bora e de sera ka wad ne ka tante docteur Sola ne ka client ne sa chérie mon client expliquez quoi ayi pour abana ala ni lebu bi kana fo ne yana akai sunguruba idam ne ko sunguruba so idam ne walche kanuna akana ninge kelege ku sambe kar ida bonna quoi ati ne nyon che kuma foite ida bonna kana fo ne na kai sunguru filia ne me ye ka bijuka la ayi akai e ka asigile na te ba sunguruba so boy I went to walche kanuna e te malo la ka bibolo sa ati ne nyon che la ati ne bora ka sabalisasi kuma te na nche ni de bana ba ka ton planer bolo e te sera ka wad ne ma kata ko ke to dorona ni rete ka sika ko inda wordon falla amani musuni fane ka je joni timala kari kono ta ko to iche ko damay est-ce que ni la jagani naje jomine timay ki bete men la sa non mais ba yira ni musina kono de timala champion ni chendia ni be ni siringa ta fi bulari je mi rete che fe mi rekele ko wusulan beleni ken nani kelo no fe mais ni tene timado abi fone de ma ko tima la champion ni daga la énervé ni kama ile tonga tanga chila wala Fatoumata boya kan ko belare ka dumuni sigali ka boya dankoro Sidi ite nton sugula ntoy afia samare nkundi to ko ere lawa awo ali shini Sidi bi Sidi shini debi te to ma ali shini kene ikundi to re mbafo e mamalude ka ide banabaga to ne bola kata ke sunguruba te kene ma kone ka ne te to ma Sidi ni iko to wodi ali shini Fatoumata sabalisa ni asien jol ne bka ya fa dire feni ko kelena na mayene nga fili don kaba ifere ka ngani bante sa kana kene kama mais ake wulo den kama ikan ko bante sa to ni ga ya fa ema Sidi ma do ene foran fadon tela sa ema do ene kuma shuli kane tu ani de banabaga to kata soro medale la eni muso ware imfuru muso ta fi sunguru Sidi ma do ene faga sigida la sa ne to gore bebe ko ne ga ya fa ema otugula aka kele ntese ate kun fere Fatoumata iwa do filima jugu fonte bo fili kono ore ga jugu ni masabali lava ibi jogi jalagi re ne ki mai ka ya fama anyogo fla foite sur blé tellement ko ni malo ya bene yere la linte ka sigilaje ya fama ala yere de kama sabali wewe ko ya fa yere de ya fama ala yere de kama pour yene ka sega ya fime bi ledu redine ma kite so ranyu ngore la tu fuga ta fo minkera tele ya fa me la irudima angani ke ji bone ni no fla foite na le sur blé ouais côté ya fa non but ni yɛrɛ ka dumuni ninnu fa nege bɛ ka mɔgɔ sigilen minɛ ni ma taa n dege nin na ne bɛ faga ko an ka telefɔni bɛ ka sunɔgɔ quoi
Non, mon bouillon, on y vient à bouillon. On veut dominer du manque en tout comme on attend. Là, oui, bouillon, oui. Eh, la femme qui m'a ouvert pour aller. Allô? Quoi, chérie, wa? Chérie, t'es? John Hero? Allô? Allô? Ah, t'es guéri. Et quoi? Hé, Allah, Akbar. Quoi, chérie? Aïe, tu sais à quel me soigner tout comme ça. N'a oui. Ate ka attaquer. Aïe, ate ka attaquer. Pourquoi on t'a fait casser na sunguru tika la tout? Aïe, quand les deux ben bêta no gatla ka sey nge wele. Aïe, pour nous ni souper. Et quoi? Hé, Allah Akbar. Fatimata. Quoi? Je crois que wele ça. Na tu mega woleri. Alaje. Ikasunguru bamso embora ki wele sans ko chéri. Ah, Fatimata. Wa kele mo kan ledu beta ne kon tafke seg na sunguru tika la tugu. Fatimata ifenesa. Aïe. Okuma mogo tifli numéro la dongo doa. Ka fili numéro la wa. Ni tigi fili la de numéro a réussir maintenant. Ka fili numéro la ka fi ma ko allo chéri. Ibta sora bola biga mi ngole o de téléphone mo re bolo. Aïe ça point fait ça. Ne ma fi ngone bora ni ko nuna. Ifenesa ya kilike ka bara ke sa Fatimata. Ah? Okuma me puma kan yere so so. Ah, ni fina mo ko familiar ko ni fitin doro ebetimi ko ni fitin. Abseka ke ni tigi fili la yere. Niko ka fili la na to te. Na to la ka sabe bo. Fatimata foi rete na to li ya wa foi kasate na boya. Ni te. Na fi fala ni mo fo. Ifenesa. Ali kan ni denga ni la ne te ya telephone na wala. Ya pi. Bimachi mega dae boy. Atletico. Kwa ne tara sugula. Okay, kasi ini mai Fatimata. No, bimachi kan. Awe kama ko peda ndonga. Ah. Allô? Allô chérie, ça va? Ne ma fille kana to ka ne wole amune be. Ke la me na mune fone mune be nya fille na ne be fe anga ko nyera de blanc. Ke la me mumbe. Ah, ne na fille la san comme. Ko surprise wa? Ah, ebe fa nga ko ga chukuri sisa. Ki sora ga su. D'accord. Surprise. Photo. Ah, jangan connecté foto. Mata. Kenapa? Tagara sudah bi. Buba yang boleh. Ini afar de mandala ko. Donc me boljona me taga afar daje.
Comme Shukura. E po e chete gele be ta ko ta farla jela. Je to dem sono wala me ta junam ta farla je. Bashidi. Kwala hanu kaki. Amina. Ala gasini. Amina. Ni no ni farla je ki chete gete go bason jubato. Ai, ita ka terge farla je duro. Aw, Buah ere te ka cheya. Aw, ala ta sayino. Amina Rabbi. Kamola. Okay, atu tale. Aw. D'accord. Iba nyefo. Allahu akbar. Cheba na bagato fleki chete gala ngamara jido ima parta. Kebna ta bara bagato flena. La gata na sayino wa. E gon biyo. Bébé, tu vas donner à Danema. Je veux qu'on reste éternellement comme ça. Bébé, pen bambi kashim na kotula. Nene intafiana. Est-ce qu'il va revenir le sourire? Voilà. Voilà le sourire. Mais oh, voilà, n'est pas du tout fin qu'il ne donne pas. En plein de Nathan. Et s'il arrive un jour, à ma boîte en temps, ne me n'arrête pas. Mais quand on est comme ça, on a ça. Et voilà, et quand on a ces degrés, n'y a rien qui reste, on est tout le temps. Nada ma boîte là, comme à d'autres ma bonne là. C'est vrai ça. Au bisou, les gars. Bébé, et puis, n'est-ce pas que comment de faire? Je t'écoute. Académie, les gars, ils ont Kana? Bébé, toi tu sais bel et bien que j'ai ma femme et mon enfant à la maison. Allez, toi aussi, Edimina. Et Flénin n'a pas fait n'a pas vu et le comment doit se rendre fou. Et puis ni trop il y a monsieur comment il fallait ni trop ne bioro au truc il y a na magnifique s'il te plaît kana bon ça. Ok, je vais y penser, ok. D'accord, ni qu'on sera là avec toi. Au carnet, rien que pour toi, ok. Je t'aime trop. Moi aussi. C'est voilà ça. Mère passée, alibi pour mana. Répondez. Aïe. Je vais essayer là. Avez répondre de campi. Comment vous me dites que vous avez fait la vie? Je vais vous dire. Allô? Allô, ça va ma chérie? Ça va, je suis bien. Tu as quel école tu là? Je suis fait une aïe de faire ça. Tu es parlé? Ma chérie, parce qu'il faut être né là, là, qu'elle a décidé avec ma chérie. Tu as regardé ici? Mais au lieu de où est là? À bord d'un ok, farmandi la calme n'a pas été là. Faut être né là, ma chérie. C'est là qu'elle est, parce qu'il faut être là. Bashito. Awanyame. Baby, lama diri manje.
Amina daga dula tiga pasi ko itala. Tinyara me planga wule sisa. Oui, problème pas. Buba, eti terge don. Buba ile du fen tane, kwa on ta fokale signa tuguni. Aish. Mama na kemini. Kwa bina ni sura. Nini tfale na mina. Wallahi tiluba lakale. Aish. Ya Rabbi ya Rabbi. Masaja lagi pali. Ne ya nyini efe. Ne che taraka ne ni ndonu tuya. Ala ka kiga ala ya kama. Ka kiga fonsire ya kama. Ka kene denu kama. Ne che mana mampora ntugun. Ala ga ni masenge ma. Skru bashi fe skru. Ansoma. Ete malu. Kita rabana wagato flele. Bana wata fardu. Ne na toega buensa. Akenera kon. Kita rabana wagato minaje no wele ke emasi ko fuita lela. Kale ka kena anishitane. Epwa. Ebi sa to la taw. Ete malu. Siriti ke li horon kolo. Fisiri fasara. Afo na idum dine mai o boroto. La idu boroto la. Ala ko kote do alika arjine kono. Ka firi. Iklala. Ne akilla. Ikanga yini nga folo na asro bashi mansuro. Ne de laga shin kun feta. Suro ne bora o metaka buba laje. Jane yine na moto vientire ko. Por sure ne mine. Amanya minga kero intagra shubolo girilai. Soso chera. Kashinga dembaya ko o hami menka. Mbe na akilla ibe na yini nga na asro bashi yensuro. Nine bega ne kumbe toko efe. Jali ne kun sarai ga foitala. Ode. Ai nuru ya fama ne bi kuma fon. Njota la comme ne boa bole boa ko foitani la kale ka kene. On po ne fene sirana. Ne fe taran ne fe no. Fatumata. Ai sai ga ko ni jinya ma jolena. Kana ko ngato ga ireaji. Ni mo ko bori ga nyuma ne bori ka amana jona ibe kan juro fen flom na flona so bashi ma so sirtu ifuru che. Oh kwa ni wo ne jota la ni ka fa ne kun taro mo ori. Amaba. Bashi foita na kusure kunyemi. Oh okay. Ira dum. Nyere bia. Bashi tilagon. Bashi tilagon. Kwa njota la ame. Arabe ko mi ko mo bilare. Wallahi. Shira ko re la lisra ku ina bosi so wi jay ko dugu. Okay problem. Andra ko do la. Allah, mora sama huruf aja. Sidi, saba? Ne mana saba kama kwa. Ndege baro mogolangulo ni. Ni be mogolangulo ini ni temele la ite mogolangulo soro. Donc tera la me no ko tu sisa moi.
an tɛ ɲɔgɔn sutura bilen o don ne muso bɛ e wele ne hakili bɛ na ne sutura pour que e b'a fɔ ne muso ɲɛna ko ne tɛ ah Sidi ye jigila misɛnya dɛ Sidi i sera sabali ten sa cɛkɔrɔ kun ye ɲɛmajɔ ye sa Sidi a ma fɔ e ma se yɛlɛma ye ten Sidi cɛni ko sugu ninnu ne tɛ na tuguni kɔrɔ kun i ka hakili sɔrɔ i ka ko dɔw dabila depuis ne ye muso furu Sidi ne ye sen bɔ nin ko ninnu na cɛ a ka di ne ye ka changer quoi Sidi depuis ne ye muso furu n'est-ce pas n tɛ kɛ ɲinɛna dɛ i ɲinɛna dɛ e y'i ka kokolonw caman kɛ yan ne ye e kɔ tugu ah donc e bɛ ne kɔ tu n bɛ kelen f'i ɲɛna ni y'a to i tɛ se ka ne dɛmɛ n ka ko la i da bɔ n ka vie la est-ce que i bɛ k'a faamu i da bɔ a la n na n'o kangari de ye est-ce que i bɛ k'a faamu wa ça c'est du n'importe quoi wa e tɛ miiri dɛ walahi e tɛ miiri le temps passé ne revient plus jamais ou quoi o y'i kungo de ye est-ce que ne de ko i k'i da bɔ n ka vie la hali sini ni muso ye ne wele k'i bɛ ne fɛ n'i tɛ ne fɛ ne b'a fɔ i tɛ yen a fɔ a ye o la e fana ka nkalon ne a fɔ a ye n'i tɛ ne dɛmɛ kungo la kana na ne dɛmɛ ka ne ka kow kɛ i bɛ k'a faamu wa cɛ ne t'i dɛmɛ nkalon kan sa Sidi d'ailleurs n t'i lamɛn yɛrɛ ne nana kangari de kɛ je te mets en garde n bɛ ka kangari de kɛ n'i tɛ ne dɛmɛ kow la dɔrɔn i sen bɔ a la regarde-moi ça Brian. Eh, Bramso. Na. Eh, ne fe ya shunna. Yo. Okadi. Brian, mandi de. Ah, sheita kana. Or bashite. Brian bashibene. Ah, idante. Brian, idoge ga korero. Sidi. Wallahi, Brian, sidi be ga ne dusu gashi toro. Sidi ka e dusu gashi. Wallahi. Tugodi. Brian taromanye foto gomna. Bramso. Ai kuma kwante miti se ka nyefo so. E ki idante ka. Brian, ni ya dogo kun flare. De mangene sogon. Abi nyini ngana sa. Ki dogo ke ga wat ni man ka taka na docteur sola ko wat tabulu. Wat tabulu te problème ire. I dogo ke be sunguru tigere la. Ha? Ai Sidi te so. Wallahi mburangente galonda la furu de bani nyonche. Nyere nyeri dogo ke sunguru tigela kare kono benyana. Sidi ka dese ka warta ka di ema e ka ta den furake. Ata di sunguru ma. Foka to ke mana ko e kena maka waru ta ka di oluma. Ne be ndusu ka shire la re be nyini ngana sa so kono. Nyera taba ma ka to goto. Ne fa ka mi wardia ne re mo lara warde l'enfant. Fo nyera be kan debure sani de mo fo nga wuli kana afinyana. Ni se ka ndeme ni mie. I dogo ke ko na kara tulonga ke lere solution foi tene bulu. C'est ne desera la. Mbramso. Na. Nyeni famia. Mais akadine sisa. Ika hakli sigi. Ika ta dukono. Kana kiri bola kana ne ribola. Ika ni ko itone manere be wuli mbasege. Siri ba feka komike. Te sabatia. Ni ala sonama. Mbramso. Ngambi deli. E kata so. Kana kiri bola
kana neri bɔ a la a kɛ i n'a fɔ fosi tɛ yen ne yɛrɛ bɛ tila mɛ wuli n bɛ siri sɔrɔ so e ka taa ka se ni ɲuman ye mina Sidi Allahu Akbar ne jɔrɔla fɛn min na diɲɛlatigɛ kɔnɔna na o de kɛtɔ filɛ nin ye n'a fɔra ale ni ne dɔrɔn de ye ɲɔgɔn jigi ye balima wɛrɛ tɛ anw na dɔgɔkɛ kelen min bɛ ne bolo o fana b'a fɛ ka ne ka du k'o lafu ne bolo k'anw danbe bɔ anw na ni muso in taara ka di e ma furu la cogo min na ne de b'a dɔn sa nka solution bɛ sɔrɔ Cɛ cɛw a ye kabako bɛ da o kan cɛ walayi sisan client jalen ko ka wari kan ne dabali banna kɔrɔ an dessous Siri cɛ e ma kunta ne ta mais kɔrɔ ye mun kɛ ne ye tule bila e ma ɲɛ ka ne sɔrɔ so a bɛ tile joli bɔ et puis n b'i wele tɛ n ka téléphone fana ta kɔrɔ ciw de ka ca cɛ ci bɛ se ka ca e balima ma cogo di Siri e ka ci ka ca ne ma bi mais est ce que ne ye kuma jugu fɔ ne ko n ko ciw de ka ca ci ma ka ca balima ma sa Sidi Siri e ka ci ka ca ne ma kɔrɔ mais o tɛ kuma jugu ye o Siri ne ko e bɛ ka jama e bɛ k'i bolomada mun de kan kɔrɔ e bolo da dusu kan sa e bolomada bɛ mun de kan kɔrɔ a bɛ e bɛ se ne la kɔrɔ i bolo Siri la Famata tɛ yan Famata i bɛ ka kule ni ne tɔgɔ ye tantɔ den yɛrɛ dalen don ne bɔra ka mɔgɔ min na sunɔgɔ sansan e de b'a dɔn a man ɲɛnɛ i tɛ kuma dɔɔni i kana n'a lawuli e bɛ ka kule ni ne tɔgɔ ye mun bɛ yen ɲɛ b'a la e filɛ e ye muso jugu de ye e ye muso jugu de ye donc i jija kun bɛɛ fɔ ka ne ni balimakɛ bila ɲɔgɔn na o tɛ yan Fileri galamama tun ɲɔgɔn na i bɛ taga den kɔrɔkɛ de wele a kɛra tan e bɛ fɛ k'an ka balimaya de fara o tɛ e bɛ fɛ k'an ka balimaya de fara i na n'o sɔrɔ yen wa i tɛ se k'o fara i tulo bɛ na ne ye mun de kɛ ne ye mun kɛ ne ye mun de k'i la e min kɛ i t'a dɔn i bɛ n'a dɔn sisan n'i y'a mɛn i bɛ taga ne ni kɔrɔkɛ bila ɲɔgɔn na i ɲɛ bɛ ne la du kɔnɔ yan ne ɲɛ bɛ la du kɔnɔ e bɛ fɛ ka mun de fɔ sisan
Pour faire que faire mon équerre. Philippe nous fera moins nous rendre mon ça. A dit à faire mon. Tu étais à là. Tu étais ne be taga ne ba tu boulot. Pour attendre à tout le boulot. Il est là ça pour alors que na. Pour alors comme ça il faut mener mon équerre. Pas farainer. Ça pour et pour kana son ok na ça et taga ne ni den tu en trop dit. Et moré là ina. Et pour pour ok alors comme ça va ça. Pour fini là n'tega besi mare. Fini dia ça. N'imla boy. Et pour ok alors comme ça. Et alors nem kila. Pour ok alors comme ça pour kana ça. Pour imiri dem seno na ça. Yoro be ga fina yoro item bla. Ça va ça pour imiri dem. Na ça bla. Allah. Pour alors comme ya fama ça pour. Ifrana. Allah. Ne ba tu boulot. Mon papichou. Bébé. Oui, Claire. Ma douce. Ah, Allah. C'est ça. Bébé, n'a pas dit là pour rien. Non, même pas. Ah, muso masoro e damu yele. No, bébé, hein. Wato ne matele kanini nyona damu soro kono. Suro ni sisanje. Ah, bébé akira iba ko kain santa ni ngo. Au jeune mais tant on kana flatter. Na sera muso mu fi ndoro. Abu kulo wora kuma man fo. Esa. Tahu ne ma ko ngandong. Ya. Ah, bébé. Jana. La fière d'Aïtaï. Ah. Bébé. Akari nga muno to bibi. Bébé mana fɛn to o bɛɛ de ka di ne. Aha. Ne muso tɛ ninnu kɛ ne o. Kana ni fɔ sa. Muso tɛ kelen. A fɔ balimafuru ninnu filɛ nin ye a bɛ mɔgɔw de sinsin a kama. Ne kun kɔnna k'e ye yan. Bébé e kun bɛ min sa. Bébé o kuma a dira ma balimafuru de la. Ha? Tiɲɛna muso. Allah. Imarone sayana sa. Na foro ko ne be ka munyuwa sabali sire ga foruina. Ko labana tantori. Allah. Ere nyebe nilla. Debi monmonto ko ni demuni toro min kone. Ala ko kumso ka munyuwa foru labato. Na ya soro ko ne be ka munyu ndi kama. Ko senjalo bolo jeli. E ala ka chende menini siri nyogonte. Wa e Allah ka barika do ne wolodin kelina hadiya.
Sigi b'a fini. Ne wolo kunda masagana koyi. Mene hakili bere turela. Akadi. Sidan to mandi de. Dusuka shebe nyini ngana ne faransi so wona no. Wallahi. Ko dusuka shiwa. Mu dusuka shi tukuni. Sidi ga ko te. Ne be ka fere dige san wala saka ni ndeni mbalo. Sidi tarare woni ga jina te la no wala. Ne bolo bora sidi ko la peu. Ko sunguru fewa. Wallahi. Afa sidi sana ko kela. E ga ni manyuma ko ine ntidigi toro ko mbeke sidi no fe. Sidi tela ke sarane nini. Vraiment. Nere dabala bana. Afa sidi sana kan kela. Me ma ko rege welia. Galwe haramire ne kunya ko rege weli denga bana kula. Ne tarafo fe nganta nyefa yana. Ayre ko kabe se siri ma. Donc ay foku dama don ngi siri ko ano mana siri sora. Donc atara siri soro fa ayre ga place la. Ugo kuma utara nyogo ko sebe. Siri bora doron kana kone muso jure kone duci lari. Kone be soyine ko kone ga soyin ta kale tara. Sini abulu minen be fara nyogo ka ta kaneni ndentu. Maro chete donga ba. Me baro akil nan binnan ko inake. O mi sirantu ne karamugo ke do kumbe gwana. Ante tanga problemu yiro lo ko segande me. Sirantu. Tiens ni dalente nkonunu na koi. Nkonunu tene kuna wallahi. Ne wani ne abeira alalila. Ne abedi alama. Fatma take. Ibaro nkunni ya tinere kuna koi. Me ni kono na filebe ko beke. Sirantu re. Anga to alama. Nebe duwaure ke dongodo ala ka se ya hilna nyuma ni sirima. Sino konya. Ni kono ntene kuna koi wallahi. Na beto alama. Ala ka bu. Komi yere koti. To alama. Bonsoir. Bébé. Chérie. Tima. Na fura ne mana nan senta kuma ni fene ba senta ni no. Ayre flala dole te mo mi re dutigo ne be bo ale be bo ne be bo ale be bo. Ne kono kono men côté blaga ne be fusiri ni dana. Ne fusiri ni dana. Ça c'est du n'importe quoi ouais. Non. Tima, ebe gata kami. Ntegi fam kile fly nare. Odongo ne fora ekoya. Ne reproche kila ere ma fona na kanu mo flati soro. Bituguni bega bone renye wakade yana. Okuma poyate kola. Mune be bolo kene mai. Ne de do kuma ke mune be bolo kene mai. Iklala. Ni iklala. Sidi bita temene kofe ntefe nga bolko kuma ntefe nga mikro la bulu est-ce qu'il plovena mina ni na hamburger iba mini ba shori gono est-ce qu'il ba boro ingalige allo dona mame ne wuli ki ga temene wu papier ko do kan nyana bo ni wasa ban boro chika baro bararo na ibado kana ni nyawo wala tanto ya me asidene ga ni wora Tima, an sera foya. An temena yinga. Ego tokodi. Et puis me kuma kele fiena. Ni mo konta. Ha? I botola, iniga mino.
fenêtre la bɛ n ka tile bila yen nɔ. E tɛmɛ ala ta nin ye ne fana ye remercier cogo ye bolo o tɛ fɔ ne yafara ne ma dɛ. N fara kun ye ɲɔgɔn ka mun de sisan a di y'an ka fara ɲɔgɔn. Duite ala bila duite ne bɛ taga ne b'a to i bolo yan. Pɔ ka taa ka du to ne bolo i delila sa pɔ a kana o kɛ n na pɔ ala ka masa yafa n ma ne ye mun de kɛ. n b'a fara i ɲɛ sa pɔ e pɔ kana sɔn k'o kɛ n na sa e bɛ taga ne ni den ninnu to yan cogo di. e m'o de laɲini yan e m'o de laɲini. pɔ a kɛ ala ka mɛn ka sabali sa pɔ fini n bila n tɛgɛ bɛ s'i ma dɛ. fini ninnu diyan sa. ne bila ka bɔ yen. pɔ a kɛ ala ka masa ala ne mun k'i la. Pɔ a kɛ ala ka masa pɔ kana taa sa pɔ i miiri denmisɛnninw na sa. yɔrɔ bɛ ka f'i ɲɛna yɔrɔ i tɛ n bila. sabali sa pɔ i miiri denmisɛnninw na segi bila. ala pɔ ala kama yafa n ma sa pɔ. i faga na. ala ne b'a to i bolo yan. ne bɔtɔla ye nin donc bɔli ti bɔ sisan f'i bɛ taga si kun fɛ yan mais o toi tu me prends pour qui là ou bien i bɛ k'i ka ko kɛ n tɛ ka kuma i bolo ko siran yɛrɛ don wa. Sidi ne dun ti ma kan ka bɛn yan mɛnna ne ka bɔli ko ninnu a ti ɲɛ sira la. a bɛ ɲɛ sira la. bon n bɛ bɔ bi n bɛ bɔ sini e ko cogo di. i ka kuma kana yɛlɛ n ta kan dɛ i ka kuma kana i tulo bɛ n na. n'a yɛlɛla ka i ka kuma kana yɛlɛ. n'a yɛlɛla ka dun e bɛna se ka i bɛna mun de kɛ. Tima n'i y'a mɛn k'a bɔnna kɛ a sigila de. bɔngato ma nin ka bɔ wuli ka bɔ wuli bɔ. Tima re nin kɛ ne la hali ne furumuso o ma nin kɛ ne la dɛ. Allo o ye Buba ko jɔn de don wa n terikɛ ka n'i yɛrɛ kalala fili ma sa Sidi de don Sidi o ye ça va i b'a dɔn ne mago gɛlɛnba de b'e la walahi sisan e bɛ se ka ne la héberger fɛ yen pendant un bout de temps awɔ non n'an sera n b'o ɲɛf'i ɲɛna n'a ye ɲɔgɔn ye n b'a ɲɛf'i ye o bɛ diya n ye kojugu i bɛ so ok d'accord n bɛ nali.
Ah, Jirge. Ne hamine do pire. Mundu kola. Jirge nimisa dai ne dai. Tuguni. Jirge tima ine ke. Ukiwa. Jirge yera ke ko. Ati ngayala. Ngela tu sana rikera. Jirge na tima mamiri dai. Ne ko musai. Ko shila apmana ne sara. Ema kama gane ngatin manina. Nukun pamla ki plasla. Ni api ngone ngatin mani kiri dal. Wala war mata ka pese wala mairela. Ko meshi president. Wa una nyoko na chama. Nebe mole ya mogo mat. E kama mole ali kanye jo renga ka tuma. Asidi. Ye buya mi ke ti sara so keria la. Vamos na tomado. Na forega tu. Na turi wono. Ile mache. Sidi ema milire. Dum lagi tani soro kapela. Atu. Ende chia na nyawandi. Teria kama. Ko chama kuma nante. Ko raga kuma nante. Muso yɛrɛ o dɛsɛli la Jirge ne ni bɛɛ fa ji bɔnnen tɛ cɛ o ne ye min dɔn bi ni ne kun y'o dɔn kunun ni kun tɛ ne sɔrɔ n terikɛ ne bɛ fɛ i ka fɛn kelen kɛ n y'a halisa an terikɛ ne ka denbaya ɲɛnafin bɛ ne la terikɛ ne muso ɲɛnafin bɛ n na ne den ɲɛnafin bɛ n na a ka di ne ye i ka dan kan i ka taga kuma fɔ kuma ta fɛ an terikɛ sinɔ maloya ta ye ne ta ye bi dɛ tiɲɛ yɛrɛ la n'i sera k'o fɛn ye o bɛ diya n ye kojugu ne yɛrɛ ne bɛ maloya ka kuma ye nka m'i dɛmɛ ka d'a kan ne ye hɔrɔnya kuma caman fɔ a ye ne b'i dɛmɛ ne da i kan an bɛ taa an bɛ kuma a fɛ Jono. Buba de Fatmata. Buba, bismillah, c'est ma fait. Somoro. Demandou. Paul Bachete. Ina jidima. Siri. Fatmata. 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 Cɛ bɔ mɔgɔ dala sa Sidi. Ni muso sara i ka ko de b'i bolo. Terikɛ yan t'o fɔ yɔrɔ sa ji ta ka na. E ka mɔgɔ langoloya bɛɛ de t'i ma. Fatmata. Dieu merci. Attention. Ça va? Buba, t'assois. Ça va dire le vécu. Alors, nous créons mes bonnes filles. Fatmata. Wallahi, Buba, bi bonya ke. Alors, nous créons mes bonnes filles. Nous allons couler massou. Ça va dire le vécu. Mata solution bɛ sɔrɔ a la. Fatuma. Buba, bi bonya. Allah kama. Sidi an ka taa solution bɛ sɔrɔ. Allah. Tunashinda. Sawa. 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 Ipa. Aweno. Apa ipo ne bako? Papa, tunashinda hivyo.
Sidi. Ah. Mais surtout que le fait Allah. Abanda. Semoga. Alhamdulillah. Allah. Akadi. Orang mandi. Sidi mpulo bila identité. Dia yang mulla kasima bashi kai. Ibrahim soga kodo. Kom ko chama temena klilanina. Ne renyi misa utara ubal no fe. Ye kuma benye ko ubayang wila asirama. Deliti delie amani fai. Akora malam ayang kengo udu. Bamano dumoti gonya ba jigire segere. Abesega bambe bulu me e aburanye ya mana ke chuko chuko tuna sega bane bulu. Dong nana iga nyama era de koi. Bali maya era kama. Iga taka kuma fe ara sabani. Sidi ma mirire. Sidi tasi balidi. Comment tu me bénis mon mifo ne wulila kata engine so chien flachi be finyana. Sidi ni balmayate wallahi ni balmayate ni ante ñogon kan foble eni mi musu ñere ka kan wa Fatuma tay ñani sugu beke e ñofe triki tropo mo ñima ko emiri gama dula de am fa betanya wati mina ful kuntabulu ayan kalfani wana ka ken won jigi musu yin na to mina ka di ema horonya ni sutura konnana enyina no ko de ni ya mebe sunguru tige ni wale fin ebe ka moto mi boli ita do oh de banana ke ka wale de boka di de ka ta furake horon kolonya ni balia tasi balia kada yirla ko parce que ko muso ka tan du kono ibi sago sora saki bi muna ka kana sidi ne kuma ka kele fina to mo le ngade ma te mo amoti ko ta ti ko de sidi wallahi ni ne bolo muso ko information ni tu da so la so Orang pesa. Banna wishisha tinanawe. Jipoi waratina la play yoko. Nere kama ya fari didi kayera kaya koma. Allah na kira. Bali mami mani nyokon cheka ko kama. Kana ni nena ko ko. Ni no ko menega pula. Ya to ne muso ndla to so. Patara dini. Mbayira ne da ke ni ke. Itna sila yo ngore ka tu. De mesene ma domina kana kuma nya fole ka nya ma nyoshi fa be fifi asenga kama o bele ko iteto sisa to ni boro ima se ka du ibi na ne kan da mu la wallahi ni ma miram bangi bo kama wallahi ne ta kunte be ka dina te fa fu ibon kuna ikanake atrafe wati na ma ke wa Deli jume bene mangi fo enya. Ni die kuma sugu be do ikulo. E muso mune ka sabali. Abeso ke dina tike febe ma. Ayere ba nyiri ka do ela. On a ti ko be fam. Na bi ku. Ne tigera ela. Na bita ko fe. Nteke kana de mbi mire mbi padra dia de kan parce que va faire damat no wali dinga kuma famia ne kan ambi kele bon muli ka ta ba so bon kuna bon so on mo la ngulu bon atelia nem sirani sirani Nsanda.
Buramuso. Ah, Mbrange. Somoro. Bashite. Bismillah. Demanu, ça va? Bashite. C'est parfait. Demanu. Bashite. Alhamdulillah. Mbrange demsanu. Bashite. Alhamdulillah. Nesta chérie. Kan mamida. Como é? Ah, você me diz. Merci. Buramuso? Non. Ça va? Ça va. Como tu gostas? Então, Demsan. deixa eu te falar. Sim. Din fal. Absara é ele. Hafsa ko se. Absara dia ele. Allah kan no ya ke. Mina. Afle farta o. Mina. Sha toroma. Mina. Lawo do. Mina rabia. Ba. Buramuso? Nam Mbrange. Bashite. Ala kana ni bashi. Ni nyambi. Nana ndoko ke akula. Buramuso ne ke be kuma dron. E bɛ ne ka fɔta bɛɛ de ban kɛlɛ bɛ yen ja bɛ yen furuɲɔgɔn yɛrɛ kɔnɔna na ni mankan ma na furu tɛ basigi kosɛbɛ buramuso i ye hɔrɔnya kɛ fo ka se i dan na wa i ka hɔrɔnya diyara ne ye et puis i taara n lajɛ don min na n ye kumakan min f'i ye i y'a bɛɛ to n ta la fo ka se bi ma ne ye min kɛ nin dɔgɔkɛ cɛla la ma se ne k'o fɔ e ye o ŋaniya bɛ wasa kɛ kɔ mais bi n seri ma ne yɛrɛ b'i deli i ka kɛ ala kama i ka k'i woloden kama kana k'ale kama dɛ furu tɛ tile kelen ko ye i k'i muɲu i k'i sabali i k'i bolo da i dusu kan i k'a dɔn ko don wɛrɛ bɛ yen min ni bi tɛ kelen ye i y'a faamuya n b'a fɛ i ka yafa n dɔgɔkɛ ma fili ye tiɲɛ ye mais n tɛ bɔ fili la o ye kodɔnbaliya ye ala kana so yɔrɔ ma buramuso i ka hɔrɔnya ye ne fa i ka bonya n'i ka majigi ye ne fa depuis don min na e sen donna anw ka du kɔnɔ anw ye wasa sɔrɔ an ye nisɔndiya sɔrɔ an ye karama sɔrɔ an bɛɛ ko alhamdulillah nka n'i taara bɛn ni maa ye maa min kunkolo yɛrɛ t'a kan da la nin tɛ ko yɛrɛ kalama si ne tɛ siri jate kodɔnnaw yɛrɛ fɛ nka n b'i deli furu ye sutura ye furu ye bonyafɛn de ye a mana kɛ cogo o cogo siri mana jɛnatigɛ fɛn o fɛn k'e la e kan k'a ta ni ala ye k'i ŋaniya yira ala la ka siri lamɛn sabula furu tɛ guloki banni ye k'i b'a ta k'i b'a don n'a diyara i ye don min na i b'a bɔ k'a bila e bɛ na yan don min na e mana ya hɛrɛ la dɛ a ko kɛra balawu de ye a kuma cɛyara ala ka hinɛ an fa la o b'a sɔrɔ an fa bɛ balo ye a ka fɔta kɛra mun ye n buramuso n'a ma ɲa ko in daminɛ kɛra tan mais bi n'i nana furu in na i k'i jija i ka kɛ sabalibaga ye i k'i jija i ka kɛ muɲubaga ye maaw ye min fɔ u kana taa fɔ k'an tun b'a dɔn an tun b'a dɔn o ye kuma kɔrɔ ye dɛ o kɔrɔ ka dun dɛ nka malangolo de bɛ bɔ ni maa ye kɔ e kɔni i ka tɔɔrɔya foyi ma s'an ma i ka basi foyi ma s'an ma a ka di ne ye i ka yafa Sidi ma a ka di ne ye Sidi kana sigi a ka denbaya kɔrɔ wa ni ala sɔnna ma nin kɔfɛ k'a fɔ e bɛna ɲɛji bɔ Sidi bolo bilen ka ne fana to balolen o bɛ sɔn ka ne kamana gan ne i bolo da i dusu kan ne bɔra baarakɛyɔrɔ de la ka sɔrɔ n jigi heure ma se tɛmɛnen na a bɔra n fɛ tellement que n hakili b'a ka ko in na n y'a ye k'a fɔ n k'a ɲimisara adamaden n'i ɲimisara kaban kɔni ɲimisa ka jugu ni diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ dɛ n'a ɲimisara e k'a lajɛ n'a sɔrɔ n'a bɛ falen ka di ne ye k'o de lajɛ
b'i ka sabali tɔ dafa n buramuso kɛ ne yɛrɛ kama i y'a faamuya alhamdulillah amina rabi amina ala k'o duwawu minɛ Sidi yani n ka ɲɛsin e ma fɔlɔ n bɛ ɲɛsin Buba ma n'aw bɔ ka manamunuya la nin ka k'a fɔlɔ n'a laban ye ni n wulila nin ɲɔgɔn na tuguni ka se yan Sidi kelen tɛ dɛ e b'i ta sɔrɔ a la n t'e ka manamunuya don ni jogojugu bɛ se ka kɛ e terikɛ la cogo di e n'a bɛ yɛlɛ ɲɔgɔn fɛ teriya kun ye mun ye k'a bilasira e y'o dɔn mun na e m'a fɔ a ye e tun tɛ nin ko in kalama depuis a daminɛ mais n tɛna don yɔrɔ bɛɛ kɔnɔna na n'aw nana yafa deli la n b'a fɛ i k'a f'i terikɛ ye i k'a sigi k'a f'i terikɛ ye i k'a fɔ a ye tuguni 3 n'i sera yan tuguni ni ɲɔgɔn wɛrɛ la balimaya n b'a da kɛrɛfɛ ala bɛ min kɛ ne na ne t'o dɔn nka ne bɛ min kɛ Sidi la ne sulu b'o dɔn hali ne k'a fɔ n terikɛ ne b'a fɔ e fili ma jugu n tɛ segin kɔ o de ka jugu n dalen don a la Sidi a tɛ segin kɛwale jugu ninnu kan tuguni a nimisalenba de don n'aw ko ten n buramuso i ye Buba yɛrɛ ka kɔrɔfɔ mɛn mais nin fana bɛna to a bɛna dɔn k'a fɔ ko e ye muso ye i ye hɔrɔnmuso ye nin bɛɛ kɔfɛ e m'i ka minɛn ta k'i bɛ taa o ka so dɛ ala k'i ka hɔrɔnya hali bi ala k'a jigin i bolo denni min b'i bolo nin ye ala ka barika don a la ala k'a kɛ k'i ɲɛ suma don ye ala k'aw ka bɛn sabati buramuso ne bɛ siran ɲinɛ buranya diyara n ye i ni ce ni baraji ne yɛrɛ bɛ yafa ɲini i fɛ i ka yafa ma ala ni kira kama mɔgɔ bɛ don mɔgɔ gasi la ka sɔrɔ i ma bɔ a kalama ni donni gasi la diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn la i ka yafa ma bɛɛ la buramuso bonya kɔfɛ i ka basi ma foyi ma se ne ma tɔɔrɔya foyi ye k'e ye min na se don kelen ala ka yafa an bɛɛ lajɛlen ma i y'a faamuya nin diyara n ye ne bɛ siran ɲinɛ buramuso n bila yan i ni cɛw ka kuma i y'a faamu awɔ n y'a mɛn n bɛ n ka foli fɔ n buramuso a b'a mɛn masha Allah u bɛɛ b'a mɛn ne yɛrɛ tɛ siran ɲinɛ n'i ma sabali i nkalon bɛ k'i tɛmɛ yɛrɛ Siri ne yɛrɛ bɛ siran ɲinɛ kɛlen Buba hali ma dumuni kɛ basi tɛ n y'i bila da la sabali sa k'an bɛn i bɛ sinamuso fo n ye awɔ ani denmisɛnninw bɛɛ e ma sabali kana to ɲɔgɔn kan ne sɔrɔ Famata. Nana la. Da mera fama. Machiti. Ah, Famata pensa. Ça va. Tu souris. Ah, Dieu merci.